Fɛ l'Amérique ɲɛma 50 ɲɔgɔnna kuma ɲɔgɔnya VOA Bambara ani VOA yɛrɛ ka laselilikɛlaw bɛna ye a kɛnɛ kan ka aw kunnafoni taabolo danatigɛlenw kan a senfɛ. O tuma la an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la ka bɔ décembre kalo tile 13 la ka taa se a tile 15 ma. Nin ye VOA Bambara ka laselikan ye ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma. L'Amérique jamana ni farafina jamanaw ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn darajɛrɛba min n'a kɛnɛ kun dayɛlɛla Washington DC yan nɔ convention center la tarata don na décembre kalo tile 13 la kɛnɛ kun bɛ ka cɛ bi alamisa la décembre kalo tile 15 san 2022 la hakilila jigira a kɛnɛ kan yan nɔ kuma caman de fɔra ayiwa nin ko ninnu ma sɔrɔla fana l'Amérique jamana ɲɛmɔgɔw olu ka kɔnɔnajɛya fɛ ka kan bila farafina jamanaw ma k'u ka na u ka sigi ka kuma ka bɛnkan sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛ ɲɔgɔnya u bɛ se ka latigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na sɛbɛrɔ a kumaw kan fɛn caman o de fɔra bi tile kelen yɛrɛ kɔnɔna na sɔgɔmada in na ayiwa fɛn min ye farafina jamanaw olu ni l'Amérique jamana cɛla baara ɲɔgɔnya ye ayiwa fo ka se fo san 2063 waati ma l'Amérique jamanakuntigi Joe Biden ale nana kana jamanakuntigi fɛn fɛn min tun bɛ yan nɔ o bɛɛ tun bɛ yen nɔ u n'a nana kana jɛ ka kumakanw fɔ u kan ka bɛnkanw sɔrɔ u kan awa a kɔnɔna na layidu caman dira o layidukan ninnu a bɛna latimɛ tagali ɲɛfɛ sabula baarakɛɲɔgɔnya siraw caman de bɛna dayɛlɛ sanni feere siraw kan fɛn min ye denmisɛnninw n'o ye sifinw ye olu ka koɲɛw siraw kan wagati yɛlɛmaw siraw kan ani fɛnɛ ka kɛɲɛ ni musow ani kɛlɛɲɛbolilaw ani lakanakow o bɛɛ de ɲɛfɔra kɛnɛ ninnu kan o kɛnɛ cɛlen kɛnɛ wɛrɛ kura min sigira o kɔfɛ o kɛra ko ka farafina dɛmɛ ka duniya gɛlɛyaba minnu n'a bɛ bin a kan a bɛ se k'olu kunbɛn cogoya min na k'olu baaraw kɛ k'u wuli ka bɔ u kan cogoya min na o kɛnɛ kɔnɔna na u ka l'Amérique jamanakuntigi dan kan Kamala Harris ale y'o ɲɛmɔgɔya ta u y'o kumaw fɔ ka bɛnkanw sɔrɔ ka sɔrɔ ka kan caman fɛnɛ layidukan caman fɛnɛ dira o kɛnɛ fɛnɛ kan wulada in na sisan u bɛ ka kuma fɛn min kan o ye baloko dɛsɛ ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ waati min na sisan baloko dɛsɛ kɛlen bɛ problèmeba ye farafina gun kan a kɛlen bɛ ka wagati yɛlɛma o kɔlɔlɔw ani kɛlɛw n'o ye gɛlɛyabaw ni fitinɛbaw ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛla la olu gɛlɛyaw o bɛ kan ka kɛ sababu ye maaw bɛ boli ka b'u sigiyɔrɔ la u tɛ se ka sɛnɛ kɛ bilen awa u bɛ na ni kɔngɔ ye ka jakɔngɔ ni fɛnw caya ka banaw caya ka fɛn caman caman caya olu bɛna se ka kunbɛn cogoya jumɛn na u bɛna dɛmɛw caman kɛ o fɛnɛ sira kan min bɛ se ka to an hakili la ni kanbɛnba in kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko farafina jamana 50 ɲɔgɔnna wele bilala olu foroba fangaw ma awa mais a jamana 50 ninnu na a yirala ko 49 ɲɔgɔn olu nana a tɔ minnu n'olu semaya la n'o ye Mali Laginɛ Sudan ani Burkina Faso a yirala k'a fɔ ko sanction dalen bɛ olu kan nin waati la ɲangili bere dalen b'u kan k'a fɔ ko u ka fangaw darakira camancɛ fangaw de bɛ a yɔrɔ ninnu masina ninnu kɔnɔna na waati la olu semaya la nka fɛn min y'u ka faso jamaw ye wele tun bilalen don olu ma n'o ye société civile mɔgɔw ye olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan yan kɛnɛ in kɔni a datugura bi wulada in na Joe Biden de kan ka kumakan labanw di a ka dunanw ma a bɛ tila k'u bilasira ni surafana dɔ ye n'u tilal'o la o ye kɛnɛ bannen ye o ye kɛnɛ datugulen ye fo waati wɛrɛ an bɛ se ka min fɔ a jamako la jama kɔni nana jama bɔra fan bɛɛ fɛ ka na an filɛ yɔrɔ min na nin ye tan o ye kunnafonidilaw de kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kɛnɛ sigira olu de ye nin yɔrɔ kɔnɔna la yan nɔ bɔra diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ kan fasɔn bɛɛ bɛ ka fɔ yan nɔ o kɛra tare ba kunnafoni kɔni a carila diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na fo k'a ɲa a kɛra wasaba ye awa an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye an fɛnɛ VOA fɛnɛ y'a jeniyɔrɔ fin n'a ka kunnafoni sɛnsɛlaw ye kɛnɛ nin kan yan na ni kuluba de ye kunnafoni jɛnsɛra minnu fana bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ a kow la tagali ɲɛfɛ aw bɛ se ka aw sɔgɔlen to an ka kunnafoni siraw la télévision ani radio la VOA ka kunnafoni siraw la ani an ka réseaux sociaux an ka page minnu bɛ olu kan la awa k'an bɛn d'aw ye k'a fɔ aw ɲɛna awa a k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma ni tun ye Kayatu Tarawele kumakan ye fo ka bɔ convention center la Washington DC l'Amérique faaba kɔnɔ.
décembre kalo tile 13 ana tile 15 nata la l'Amérique foroba fanga bena tɔn sigi belebeleba kɛnɛ sigi farafina jamanaw ye Washington DC yan l'Amérique faba kɔnɔna na a senfɛ l'Amérique jamana kuntigi bena farafina jamana ɲɛma 50 ɲɔgɔnna kuma ɲɔgɔnya VOA Banbara ani VOA yɛrɛ ka laselikɛlaw bena ye a kɛnɛ kan ka aw kunnafoni taabolo danatigɛlenw kan a senfɛ o tuma la an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la ka bɔ décembre kalo tile 13 la ka taa se a tile 15 ma nin ye VOA Banbara ka laselikan ye ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma